أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. Nous commençons le programme d'aujourd'hui avec une récitation du Saint-Coran, lecture du Saint-Coran, Hafiz Adama Suge. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. An bɛ tanga ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma, sitana min ni ale gɛnna ka bɔ Ala ka nɛɛma na. An b'an sinsin ni Ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye, ale min ye foroba hinɛtigi ye, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi.
Allah ma wɛrɛ si tɛ yen fɔ ale de ye ɲɛnamaya masa ye wa fɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnamaya gulonnen bɛ ale de la. Jɔngɔ tɛ ale minɛ wa sunɔgɔ t'a minɛ. Fɛn o fɛn min bɛ sankolo la ani fɛn o fɛn min bɛ dugukolo la o bɛɛ lajɛlen ye ale de ta ye. Jɔn ne bɛ se ka surunalidon kɛ a fa fɛ fo n'a kɛra ni ale ka yamaruya ye. A bɛ fɛn dɔn fɛn min bɛ u ɲɛfɛ ani fɛn min b'u kɔfɛ. Wa o tɛ foyi sɔrɔ ka bɔ a ka dɔnni na fo n'a kɛra fɛn ye min ye ale yɛrɛ diya. A ka masaya o kɛn bɛ ka sankolo ani dugukolo labɔ. Wa ninnu fila kɔlɔsili ti a kɛɲɛ. Ale de ye masa kɔrɔtalen ye masa setigi. Karabali ti diinɛ na. Kanda sira o jɛlen don ka bɔ fili sira ma. Maa o maa ni e de kafiriyala danzagokɛla ɲɛmɔgɔw ma ni ka limaniya Ala subahana wataala la, e de ye minɛni kɛ minɛnikala la min ni o sabatilen don wa a ti kari. Ala ye mɛnni masa ye, fɛn bɛɛ lajɛlen dɔnbaa don. Ala de ye limaniyajɔnw jɛɲɔgɔn ye. A bɛ o labɔ dibiw kɔnɔ ni ka taa n'o ye yeelen na. Nka maa minnu kafiriyala olu jɛɲɔgɔnw ye danzagokɛla ɲɛmɔgɔw de ye. O bɛ o labɔ nɔɔrɔ kɔnɔ ni ka taa n'o ye dibiw de kɔnɔ. Olu de ye tasuma dungew ye wa o bɛ duumi a kɔnɔna na. Suratul Bakara k'a daminɛ ale aya 256 ka taa se aya 258. Wassalamu alaikum warahmatullah.